I hakili latigɛ n denmuso. E yɛrɛ maa ɲɛnama ye o. Hali ni maa min ye maa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'e bɔra maa ɲuman du kɔnɔ. I somɔgɔw ka ɲi. N kɔni t'i somɔgɔw dɔn dɛ. N t'i bɔdu dɔn, n t'i fa dɔn, n t'i ba dɔn. Mais i ye den ladamulen ye. Mara b'aw ka du kɔnɔ. I bɛ n sɔrɔ yan. I kan k'i ko yiri min la, n b'o d'i ma i k'i ko a la. I y'a faamuya? Ɔ n'i nana o la n'a ko kɛra ɲa ma, an bɛ kuma ɲɔgɔn ye o la. Ne kɔni tilalen na baara la, wa fana denmuso ye taar'i furu. Non, ma yɛrɛ tɛ deli la dɛ. Ala tun ka nin kɛ ne ka cɛkɔrɔba ni ɲɛna koyi. Ne de kun kɛra ne ka cɛkɔrɔba ni ɲɛna. Ɛ an kun bɛ mun na ka tugu ɲɔgɔn kɔ de koyi. Dɔngɔ kun banna yen nɔ. A kun tɛ jago ye. An kun b'an munuma ɲɔgɔn nɔfɛ dɔn na de. I m'a ye depuis n'an lankolon bɔla, e m'a remarqué hɛrɛ de bɛ ka na an ka du kɔnɔ. Depuis Kalifa bɔla du in da fɛ ka ban. Hɛrɛ suru hɛrɛ. I b'a fɔ Kalifa kun b'an na hɛrɛ Lafiya suru lafiya. Walahi Kalifa kun b'an na hɛrɛ de. N fa tɔma ka musoko o b'Ala bolo. Ne kun Kan'o jɔlen bila don i ale kunna de dɛ. ta Ayi fan kana na. jɔrɔ. Bɛɛ n'i garisigɛ don Ala N'a sɔrɔ ale bolo. ma muso furu ma, o Bɛɛ de n'i bɛ kɛ ne garisigɛ don Ala bolo. E m'a ye maa bɛ den dɔ wolo a b'i laji. E t'o ye. Ni dɔgɔ ye fɛn sɔrɔ, kɔrɔ y'a sɔrɔ. Ni kɔrɔ yɛrɛ fana y'a sɔrɔ, dɔgɔ y'a sɔrɔ. A bɛ se ka kɛ e bɛ muso ladon sisan, o b'ale fana garisigɛ da la, a fana bɛ a ta sɔrɔ. Charge de. O ye tiɲɛ ma. Aw bɛɛ ka muso sɔrɔ a ka di ne ye. Mais aw kana keleya ɲɔgɔn na dɛ. N y'a mɛn. Aw kana aw ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. N y'a mɛn. Aw de ye fa kelen ba kelen. I y'a mɛn? Kana dɔgɔ a la dɛ. N'a nana i ka nisɔndiya yira a la. I y'a faamuya? Aw ka jaga nin ko in, aw k'a manifester ɲɔgɔn fɛ. Tubabuw ɲuman, ou bien a tɛ fɔ ten de. A bɛ fɔ ten ma. Ɔhɔ, e nin jala ne ye ko in fa. E ka kɔɲɔ ka kɛ. Ka don kalo kelen kalo fila i kɔrɔkɛ fana bɛ muso sɔrɔ fana ka furu ka don. O t'an ka du denbaya le. Aa banna. Aa nin jala ne ye kojugu. Ɲama i ka n zɛnzɛn ka don so kɔnɔ. I bɛna taa i Awɔ i jɔ n ka taa jogo fila di Ala ma fɔlɔ n'o tɛ a man ɲi. N bɛ taa jogo fila di Ala ma nin ko in na. Manu. Sisan ni n ko n tɛ sogo to yen nɔ n y'o de. Ouais. Eh. Cɛgana e yɛrɛ sigiyɔrɔ kelen t'e la dɛ. Cogo di? Aw ka sira tɛ foyi la sisan. Nin ye sigiyɔrɔ ye tan. Kan jumɛn b'i da? E yɛrɛ ma ko cɛgana. Ɔn. An ka cɛgana de. N'i m'i tila ka ko in dɔ ɲɛnabɔ ten sa dɔ kɛra sa dɛ. N ka cɛ an bɛna ɲɛnabɔ. Plan jumɛn b'i da? Non, plan foyi tɛ yen. O bɛɛ ka ɲi. I yɛrɛ dun? Dɔɔni. Sigi kɛ. Fo waati. Ne cɛgana e muso gana e fana ye dɔ fɔ ne ma. Aa. Ani tile. Nse, somɔgɔw? Tɔɔrɔ se. Nse. Nse. Somɔgɔw dun? Baasi tɛ. Nse. Nse. Balimamuso ne bɛ ka dɔ de ka yɔrɔ ɲini. O ye jɔn ye? Kalifa. N bɛ k'o de ka yɔrɔ ɲini. Yan de don. Yan de don. Awɔ. A bɛ yen nɔ? Awɔ. Ayi a bɔra. A bɔra. Awɔ a bɔra. Ok. E mun ye Kalifa ye dun? Yanni i ka ne ɲininka, e yɛrɛ fɛnɛ mun de don? Kalifa bɛ ne de bolo kan. A bɛ ne de fɛ yan, o de kama ne bɛ k'e ɲininka e mun de don? Cɛ n terikɛ. Cɛ. Mais a kɛra faama ye sa hali i tɛ yen e yɛrɛ ta nin kɔni ne ma se ka foyi faamuya e de bɛ conseil di ne ma e de bɛ ne bila nin na e de bɛ ne bila nin na mais e yɛrɛ tɛ ka jɔ i tununa de quoi. E bɛ se ka e t'o kalama. E kɔrɔkɛ de m'a fɔ k'a t'a fɛ ka ne sen nɔfɛ aw ka du kɔnɔ bilen. E ne mana bɔ ne la ou bien e ne kan ka ɲɔgɔn du kɔnɔ e dun tɛ e la dugu yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ yɛrɛ. Aa cɛ ko de ka ca sa. Ɔ nouvelle jumɛn bɛ yen sisan? Nouvelle min bɛ e t'o kalama jugu sago in kɛ kɔrɔkɛ in kɛ. Kɔrɔkɛ in ko ka fa ka ne furu de ka ne lajɔ o don na n bɛ ka taa dɔgɔnin ka rendez-vous la kɔrɔkɛ ye ne lajɔ k'ale mago bɛ na ne ye n jɔ kɔrɔkɛ ye furuko kuma de fɛ k'ale ka f'ale ka ne furu de. Ko f'ale k'e furu. Awɔ kɛ. Mais o sisan e sigi kɔrɔkɛ ni kunkolo ka kɛnɛ. N ma d'a la. Ko fa ka na ni woro ye de fa ka ne furu diyagoya ne fana kama. Sa e ka na mɛn fɔlɔ o ko sera fo yen fo ka na se sisan de ma e bɛna fɔ ne ɲɛna ko fo k'a k'e furu wa e sigi e sigi a kunkolo ka kɛnɛ. Ne ma se ka ne ko ma se ka foyi faamu la bɔ n taara dɔgɔnin kama ko dɔgɔnin k'i teliya ka woro bɔ ka ne furu k'a ladon wa dɔgɔnin fana de ko tan ye ne kɔrɔkɛ ma muso furu k'ale fana tɛna furu kɛ sisan donc n taara musokɔrɔba de sɔrɔ o don yanni musokɔrɔba in ka bɔ n y'u ka du kɔnɔ baara bɛɛ kɛ. U ka du kɔnɔ. Du kɔnɔ yen. Dɔgɔnin kama kɛ. I bɛ kɔn i na sa. Cɛ dangaden tɛ koyi. N ko han n ye kasi dɔ minɛ musokɔrɔba in ɲɛna kɛ. N ko n'a m'a fa denkɛ ma n ko denkɛ ma in murutilen don dɛ. N ko denkɛ ma in ka ne furu n ko denkɛ ma n ko ne bɛ fɛ denkɛ ma in ka ne furu. Musokɔrɔba ko ko ne k'an kɛ pewu. Ne teri de don. E teri de don. Awɔ. Bon a bɔra. Ɔ n'a nana. Awɔ. I b'a fɔ k'a terimuso fɔra a kɔ yan. Ayi n y'a mɛn. Awɔ. N'a nana n bɛ ci f'a ye. Problème foyi t'a la. Awɔ. N ko fo dɔgɔnin ka n furu de n ko ne b'o dɔrɔn de fɛ. Dɔgɔnin nin han. O fana ye kuma dɔ fɔ o tiɲɛ dɛ. Cɛ muso man ɲi dɛ. Sinon ni bamuso in fana bɔra a kalama k'e ni kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ k'e bɛ dɔgɔnin fana da la. Nin fana ye mun ye tan? Mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ na Kalifa nɔfɛ yan nɔ. Nin fana bɔra yan ko Kalifa. Ni Kalifa bɛna ne sɔrɔ ni Kalifa nana n bɛ nin ko nin sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ nin man ɲi tan. Mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ na ne ka so kɔnɔ yan. Yanni bamuso ka dɔ sɔrɔ a ko sigira. Burama b'a fɛ k'a fɔ k'a b'i ban de wa? A fana bɛ ka lɛn kɛ dɛ. Burama ko a tɛ ka sɔn fo kɔrɔkɛ ma in de ka muso furu. Bon sisan e b'a fɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ Burama de la wa e b'a fɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ kɔrɔkɛ la? Bon ne bɛ fɛ ka kɔrɔkɛ ma in ta in yɛrɛ de ka dabila ne ka taa dɔgɔnin kun wa fo n ka Dumuya sigi n k'a kɛ de. Ka kɔrɔkɛ ta dabila. Pewu. Mais a famana ka degun k'i kunna. Ayi mais e m'a fɔ ko an ka kɔrɔkɛ éliminer yan. Ɔ e ko ko ala kɔrɔkɛ t'a to ne bolo sa ne n'ale ka di o fana ka confiance bɛ ne kan. N bɛ tila ka 3000 d'i ma. I b'o dépôt kɛ n kunna. N bɛ tila ka saya ma. Problème foyi t'a la. I b'o jateminɛ dɛ. Kɔrɔkɛ ka ko to n bolo. N dalen b'i la. I y'a mɛn wa? Hali n'i ko ko n ka a ka to Selenge sigi la yan nɔ ou bien a ka taa de. Ne de bɛ fɛ kɔrɔkɛ yɛrɛ de ka bɔ yan quoi. A ka bɔ yan. An k'an ka mariage kɛ ka ɲɛ. Ni jugu sago in bɛ i b'a dɔn an tɛ se ka fɛɛrɛ. O to ma. Kalifa. Kalifa. Ya? E na kuma mɛnna de. A ne nana a mɛnna dɔɔni. Awɔ ne nana sɔrɔ aw bɔra. E ti yan. Awɔ. Denmuso fana kun bɔra. Wa ne fana sigi o la k'aw makɔnɔ. Ne kun ye Kadi ci. Ne taara n ka fari wari sara. Awɔ kɛ. Ne yɛrɛ kun mago b'i la o. E kun mago bɛ ne la? Awɔ. I sigi. Aya. Kalifa, baara yɔrɔ dun? Baara yɔrɔ baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ I yen. ye baara dɔ sɔrɔ wa? Awɔ, n kun ye baara dɔ sɔrɔ bi. Awɔ. Dɔ de kun ye n wele n kun taara ka kuran dilan. Awɔ kɛ, n y'a dilan ka ban mais a tigi ko sini ko n ka passer. Ko n ka taa wari nɔfɛ quoi. Wala a ma wari de di yan. Yɔrɔ. Awɔ. I bɛ timinandiya dɛ. Awɔ, n'Ala sɔnna. Baara tɛ taa ka timinandiya kɔ. I b'i timinandiya y'a mɛn? N'Ala sɔnna. Awɔ. Awɔ, n'Ala sɔnna. Aya. Ne ko, muso dɔ fɔra i kɔ yan nɔ dɛ. Ko i terimuso wa n t'a dɔn. Ko ne terimuso de don. Awɔ. Ne. Awɔ. Ne dun filɛ teri tɛ ne la dugu kɔnɔ yan dɛ. Awɔ. Teri t'i la dugu kɔnɔ yan. A dun fɔra i kɔ yan nɔ dɛ. A bɛ se ka kɛ. Aa a kɛlen don ne ko a muso nin ma mara han. Awɔ dɛ. Kɔrɔ a ma n'i dɔgɔya yan. Aa a kɔni ye kuma caman caman fɔ dɛ ko ne mun ye ne mun de don ne ko aa n ko e kɔni bɛ ne fɛ yan nɔ. Awɔ. Ok, problème t'a la. Awɔ. N y'a mɛn. Mais Awɔ. a muso in bɛ cogo di? Denni a jɛlen don a ka kunba dɔɔnin. Ɔ a kɔni ka di n ye. Kana to ka mɔgɔ sugu dɔw lana ne ka yɔrɔ la quoi parce que o man di n ye. Awɔ. Ok, n y'a mɛn. Awɔ. Denni jɛman. Awɔ, a ka kunba. A ka kunba. Jakata finman b'a bolo. Awɔ. Ok, problème t'a la, n y'a mɛn. Awɔ. N kan k'a dɔn. Awɔ. Don dɔ la a kun ye ne wele. Awɔ. Ko n ka taga kuran labɛn. Wala o de kama Pasera. Mais n bɛna kangari da ye. Ayiwa, n y'a mɛn. N bɛna kangari da ye. Na nimoro b'a bolo, n'a mago bɛ n na, a k'an wele. Voilà. I y'o kɛ, o bɛ diya n ye. N'o tɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ka don n ka so, a man di n ye dɛ. Ayiwa, o de kun don. O de kun don. Ni Kadi nana, i b'a fɔ a ye, a bɛ dumuni d'i ma, i y'a mɛn? N y'a mɛn, problème foyi t'a la. O de kun. An balimaw, aw salamu aleykum. Fo yan fɔ sigiyɔrɔ la, aw ka karamɔgɔkɛ de don, Seku Keyita, ka bɔ Selenge Dalaba la. A ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun. Bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma. Dan tɛ foli min na, aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la, haminako fan o fan, aw minnu ta ye furuko ye, aw minnu ta ye denko ye, aw minnu ta ye garijɛgɛko ye, aw minnu ta ye nafoloko ye, aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ, a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabu so 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la. Aw minnu bɛ yen n'aw bɛ wuli ka n sɛgɛrɛ, n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min. Aw minnu bɛ yen n'aw b'aw sigiyɔrɔ la, yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la. Aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ, aw ka wele a ka nimoro la. N b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na. Kamanagan ko fan o fan, n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na, jɔrɔnanko o jɔrɔnanko, n'o de bɛ aw la, cɛ ani muso, aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, aw ka écran dugumana lajɛ, aw ka n wele n ka nɛgɛjuru sira la. An bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya, ka ɲɔgɔn bɔ fili la, ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ, k'aw bila gele kan, bɛɛ lajɛlen ka o ye. Hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma, dan tɛ foli min na. An b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh.